الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله إن لأمرة من شعائر الإسلام العظيمة حيث رقب مولى سبحانه عباده إليها فقال واتم الحج والعمرة لله أنبي على تنو أنبا يفردلي أنبي أنيني على فيكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جغو ميالي جوم من كندا مغوتي سرو من بو فيلي ni alay jom min fili mogote soro min bo kanda ambe seria ma site min ni bato tiala makka ka ni ala kelempewute je nyogonte ala la ambe seria muhammadu ala ka jondo ala ka chidendo kisini nema baka anaka dunke wana ka shebawo ala ko kisi min ka chako sobe no temena ka boye alaka jowa kado alimura oye islamiya kata manche bele ba do de tumami ala aya mala masamini aseneyalendo aya ka joun kanu kullasu kata alimura kelima alako aye hiju ani alumura ayu dafa alaye mbalima wala ka jumatte mene an kuma na hiju kambe hiju watila an kuma na shebe mogo munu ye uka teliya uka hijike bi kuma me jumanka mogo la bellendo kata makka mogo la benendo tamala mogo chamala benendo tamala tama minye bato tamay minye kata makka kalumura ke ka hiju ke tama de fenda mado be nyini fe sano ankado alumura chogola ani hiju chogo amba damina tamala folo ni hadamaden min dantigeraka ibe bato tamake tubi kata alama junubu munun bine alace tubi kabo ula hadamandenw furuku ni ko bini mince aye yafa deli ɲɔgɔn ye aye yafa ɲini ɲɔgɔn aka yafa ɲɔgɔn ma sani ka taama ni juru b'ula juru ye cogoya fula de ni juru munun b'ula juru sara wagati sera amma ko ba ka juru la sani e ka taama ko ibeta hiju la ibeta almura la aka juru sara ni shebiye ibe se ka juru sara katika hiju la aka juru sara ikata ni shetiye ale ka juru bila juru fana sara wagati sera amma ko ba tala ete se ka juru sara ko ibeta hiju yorola hiju intoe ikaka juru sara limbe hiju nye folo sani katama juru cogoya fulana na ya soro juru mi dele de bala aka wakati mase ube au benna de ewa kalo ube nin kalo masina ibe ni sara nin kalo masina fana sera ibe ni sara dati de ba sara lila a dati mfana mashe e yere fana ye wori do soro iya don bese katinka hijula
juru min binni karasa cɛ n'a sara wagati sera n hakili bɛ wari dɔ la a sarali ka nɔgɔn bɛ wari dɔ sɔrɔ n bɛ se ka sara wala o t'i ka hiju bali i bɛ se ka t'i ka hiju la n'ale ka juru sara wagati sera ni yɛrɛ y'a dɔn dɔ bɛ sɔrɔ min b'ale ka juru sara o t'i ka hiju tali bali ni ninnu bɔra a la parce que ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ watajawwadu fa inna khayra jadi taqwa ala ko hiji don n'a bɛ taama ka taa hiji yɔrɔ la a ye sure fana ta diɲɛ sure fana ni setigi ye i ka sure fana caya kana i ka wari ta ka bɛn i yɛrɛ ma a caya i yɛrɛ daruraw dɔ bɛ se k'i sɔrɔ e hakili tun bɛ hakɛ min na ko o b'i bɔ o bɛ na dɛsɛ i la sure fana caya dɔnnikɛbaw ye min fɔ i ka sure fana kana taa dɛsɛ i la a filanan setigiw a y'a ka sure fana caya mɔgɔ dɛsɛbagatɔ minnu n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ taamadenya la n'olu dɛsɛra ni hajitigiw minnu bɛ daruratigiw minnu bɛ a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min a y'a ka sure fana caya diɲɛ sure fanaw a bɛ se ka mɔgɔ dɛsɛw ni fantanw dɛmɛ sira la cogo min a k'o kɛ watajawwadu fa inna khayra jadi taqwa o tɛmɛlen kɔfɛ min ye diɲɛ sure fana ye an y'o fɔ lagara sura fana ka sɔrɔ aw bolo watajawwadu fa inna khayra jadi taqwa ala ko taamadenw a ye diɲɛ sure fana ta mais ala ɲɛ siranya sure fana o de kaɲi ka tɛmɛ diɲɛ ta yɛrɛ kan i ka taama kɔnɔna na alimura taama ye bato taama de hiju taama ye bato taama de sirala ɲɛ ala ɲɛ siranya ka sɔrɔ i bolo min ye tawhidi sabatile sunna sabatile olu ka sɔrɔ i bolo ala ɲɛ siranya ka sɔrɔ i dusukun na o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko ni ala ɲɛ siranya kosɔn ko damadɔn olu b'i kan ikhlasu niyatu lillahi azza wa jalla i dusukun kalasi ala ye masa min ka bon a kɔrɔtalen don i bɛ taama min kɛ alimura taama bato taama i dusukun kalasi ala ye ka a ŋaniya i dusukun kɔnɔ ne bɛ n ka bato in bɛɛ kɛ ala de kama ni ye dusukun kalasi ala ye i ka taama i ka kumaw i ka bato u bɛ fɛn o fɛn kɛ taama in na a bɛɛ bɛ kɛ bato de ye ani baraji sɔrɔ ka bɔ ala fɛ a bɛɛ bɛ kɛ bato ye ni ala cɛ ni dusukun kalasi fɛn o fɛn bɛ kɛ taama in kɔnɔna na ala ko ye a bɛɛ bɛ k'i ma bato ye donc nin bɛ ɲini hijudenw fɛ fɔlɔ a ka u dusukun kalasi ka bɔ a ka jamana kɔnɔ a kana hiju ninnu kɛ a ka mɛn a ka ye i k'i yɛrɛ jira i ka waso a kana kɛ o dɛ a ka kɛ ala kama ko ye a filanan القيام بطاعة الله القيام بما أوجب الله عليه من الطاعات واجتناب المحرمات فلنا تامد كتاما يكوننا على بطمن واجبك جونوية على على بطمن بلك إكتاملا إكجوني على بطوية على يكومن حرامية إكتاملا إكي يرب كروشي haramu ko ma farasali duru ikatama la ijanto ala hari tama dawa aya janto la naka grupu de be ɲɔgɔn fɛ akana kele na salli aka jama salli be hari tama denga kato tama denya na naka grupu de be ɲɔgɔn fɛ akana kele na salli ni salli wakati sera aka doke aka limami aka jama salli ke salli munu ɲɛ naani ye a bɛ olu kɛ fula ye k'a to taamadenya la taamadenya k'a to a kɔnɔ a ka nafila tɔ bɛɛ b'aw bolo i bɛ se k'i ka nafila bɛɛ kɛ fo nafila 3 salli fana ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ nafila o binna k'i to taama la futuru kɔfɛ arakan 2 min bɛ salli o binna k'i to taama la safo kɔfɛ arakan 2 min bɛ salli o binna k'i to taama la
nini nafila sabate nafila tobe bi bolo adagara iku ke kito tama denyala ika sufe nafila ika wotiri arakatali fajiri wala hasali ibese kanunum beke kito tamala nafila saba indoron de bebbi hadama denka tama denyala aka janto ola kawto tama denyala bese ka sallu fara nyogonka jamu taqdimu be jamu ta'khir be ni abesira de kakata abesika jamu taqdimi ke sallifana wakati ka sallifana ni la sarafra nyogonka ni jamu taqdimu jamu ta'khir de ka nogauma ka sallifana fana ya garuya la sara wakati kani la sarafra nyogonka tama dembe soko fana ke futuri fana wakati ibese ka safo faraka ube ni be kan akan nogoy may ka futuri de bila ni safo wakati seray ka ni safo faranyonka ibese ka nim fanake ni jamu chogo fula be daga rawye na ba ke ka abesira de ka kata me naw sigilemba anno la yoromi akana sallu faranyonka abu qasari ka dobula me akana jamu ke me don ko ko hari na ye jamu ke fana sigilembe yorola hari na te siraka basi tola minyetama ewa denya aka feundoye jama sallu ka korosi fardaw ka korosi alaye ko muno haramu ya ika iyere korosu makuto tama denya la ikinne korosi korofoli nemimeya mogo nani mogo boroto mogo tonyali iyere korosa matama denya la ini je nyogo munun be nyogon fe iyere korosi kanu tonyo ika nyumande kuye ika fere ke ede ka barake ibe jama min kono fere ke ede ka ke barake denye uluma ika barake uye kana nyinu ulu ka barake ede ka ke kumi barake de ku kama ko nyanambo ka barake uye ulu kana ke barake denye iki jantunina ika tamola ika jenyogon ubilasira ibe jama minna nesiha ke jama ne ku bilasira iku nyamarani nyumaye iku fatanya kabo jugumama iku wele kata alama bil hikmati wal mawjati li hasana ibe jama min kono iku wele kata alama bil hikmati wal mawjati li hasana minde fulannaye doni ke baw yem min fota madenya la ni kanka jogonaye sabana an yatakhallaqa bi aqlaqi li fadila من الكرم بالبدن والعلم والمال سبنا تامد جوغوني جوغونيما ويه جوغونيما كسوريلا تامد نياكونو ika ke fonnan shiriye ika tamad nyankono ke fonnan shiriye ni ka fari koloye ke fonnan shiriye ni ka doniye ke fonnan shiriye ni ka nafoloye anya fo chogo mi ka fari kolo de ka barake mogowe na jigina yoro mi aka barake be jama min kono ikake ko mi barake de ka barake uye ulu kana barake ika fonnan cira ke ni fali kolo ibe se ka min de meni fari kolo jamala mogolla fule we wacce korobaw muso koroba munum be se ka min de meni fari kolo fangaye ika deme wala ilim ibe se ka min de meni ka doniye ika deme min te min yedo eye doni ke bagade ibe fendo ika anyanyirala min te min do ika la doniya jahilu la doniya ibe jama min kono jahilu la doniya konnan ja kuye wunya marani nyumaye ufatanya ka bojugumama wole kata alama wole li chogo nyuma bil hikmati wal mawjati li hasana tamade nyala ninde sabanaye tamade jogo nyuma kasurila munna uko tama masafaru mako safaru li'annahu yasfar an akhlaq an-nas bunu seminu ko tamade matama munna ko tamade nyabe hada maden jogo bo kene kade abika jogo de bo ini mogote se ka nyogondo abara fona tamana nyogon fe tama be hada maden ka jogo de bo kene ka bange ni jogo nyuman tigi de do abedo tama denya de la ni mogo minya jogo jugu tigi de fana tama denya
abe tamadenya be hada maden ka jogo yira ko dia po ko safaru ma safaru abe hada maden ka jogo de bo keneka wala jogo nyuman ka soroila nani naye munye na kanka soro tamadon bolo munum be bo kata murawla kata hijula an yaqula inda safarihi wa fi safarihi ma warada ni nabi sallallahu alaihi wasallam ikafo ikatama wakati ani ikatama kononana munun sabatira chiden bolo duwa munun sabatira jiden bolo ika ulufo ni yi shenda ika yire nan kafenka ni ba fe ka yelaka ikafo bismillah ni sabatira yire nan kafenka ika Allahu akbar fo sinya saba ikafo subhanalladhi saqqara lana haja wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun ni sabatira ka yire nan kafenka iben ninfo du'aul safar obe ibo pananya nyine ko kala hari ni tese ka durushi na asabe papela oba a telesarase ka telefoni kono du'aul safar ikafo nabe yele tinti ka yoro ma ba fo Allahu akbar nabe jigi dinga kono yoro ma ba fo subhanallah nunu nye sunnaye tama denya kono nu sabatira chide mboro sallallahu alaihi wasallam ni be tamala ikan nunu fo balmo ni tama banna ni chogola abeta yoro mi akacha hiju kala chama badamina madina de ubadamina madina de madina ate hiju batowula mi sunna de do ni mugo min tara hiju yorola ikata chiden ka misiri ikata fo sino ate hiju ka batowula ni mugo min tara ika hiju yereke kana hari ni mase madina ika hiju ka kene fo itala ato hiju ka bato yorowula mi mugo beta madina hadisa damado de kama hadisa fula de kama kata chiden ka misiri fo hadisa fulo chiden ko sallallahu alaihi wasallam la tusaddu irhalu illa ila salasatil masajid masjidil harami wa masjidi haja wa masjidil aqsa chiden ko mugo tei kayene nan ka fenta kata misiri segere ko beta bato ka kono fo misiri saba ali kaba misiri ani aleka misiri ani baitul maqdis ni misiri saba min be jian kono nin kelen nabi nyuma do de ya jo ni misiri saba nabi nyuma ka misiri jole unde jian kono ali kaba ibrahima ya jo masjidul aqsa baitul maqdis suleiman ya jo chiden ka misiri an ka chiden laba muhammad sallallahu alaihi wasallam aya jo pasamanta be ni misiri saba de kulen ye jian kono akelen nabi nyuma do de ya jo donc nim pasamanta be chiden ka misiri nabi nyuma de ya jo ewa nabi nyuma ye misiri munun jo fana alaban ye chiden ka misiri nabi nyuma ka misiri jole laban ye chiden ka misiri ko pasamanta babolo a pasamanta fulana chiden ko sallallahu alaihi wasallam salatu fi masjidi haja khairu min alfi salati mimma fima siwahu illa li masjidil harama chiden ko kasalli ne ka misiri min fulani ne kasalli o kono abebe farada bakele de la misiru tola ni misiru horomalente iyado ka salli alikaba obebe misiru to ka farda ba kemede me chiden tay bakele ni salli la farda kele ni ya salli chiden ka misiru la be komi farda bakele misiru tola ni alikaba misirite ni nye chiden ka misiri pasamanta iranna mogo beta madina ninde kama ewa na tara madina yoro duru kata ulu jiara ode sunna ye madina ato sariyate kata yoroshi sunna yoro duru de ka jiara madina misiri fula ani kaburu yoro saba misiri folo chiden ka misiri fula na masjidu qubba ka misiri kaburu saba chiden na ka seba fula ka kabirun ani baqiya ani uhud ni yoro duru kelem tawde sunna kata jiara madina siro atto sunnate kata ni yoro duru misiri fula kaburu yoro saba
nasera madina ni be do ciden ka misiri kono ibe doni ikininse iba ko bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah allahumma aftah li abwab rahmatika a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultani alqadim min ash-shaytani rajim ni nyam misiri ni be do kono ibe doni kininse ciden ka misiri kono ibe nin do fo ibi janto yere la ciden ka misiri kono kani kan korota ni mankaw nye kana mogo tonyo akono lana allah man awwa fihi muhdatha ciden ko la kam alay mogo danga ni mogo minye bidia ke misiri kono ube ye bidia mogo deme i janto yere la ciden ka misiri kono ni donna misiri kono ni chogola na nogora yeye ibeta arawdala ma bayna bayti wa minbari arawdati miryadil janna ciden ko le kasona kam minbari nyogonce ko arjanna yoro dode do ko nin tafsiri ni hadisa asarahu ye munye ko akorode kito wa ni beto ka bato ke arawda wonna bato imbe ke sababu ye kila se arjanna do ko ayi hadisa imbaka a haqiqa de ka yawmal qiyamah do o yoroni o ba takata bil arjanna de kono ni o yoro salli kan nugaima ibe salli arawda kono mais ni yere yado jama be kana mugo pousse kana mugo tono parce que ka salli arawda kono fen kanu nende do ka mugo ka tonyali to o ye wajibi de kana ta mugo tonyo arawda in ka salli kama nima arawda in soro ka salli ciden kam misiri yoro no yarima salli akono ni ara kam fula salli ibe wuli kata ciden ka kaburuma ibi je ijo kinye si kaburuma wo mimbe iba fo assalamu alayka ya rasulallah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu iben ninfo ka foli bila ciden kan nin chogola ibi senta sinya kele nyogona ibeta jo kitile abubakar fana ka kaburuma iba fa assalamu alayka ya abubakar assalamu alayka ya khalifata rasulillah radiyallahu anka wa jazaka allah an ummati muhammad khaira ibi senta sinya kele doro ibeta umaru ka kaburuma ibi nyesama iba fa assalamu alayka ya umar assalamu alayka ya amir al-mu'minin radiyallahu anka wa jazaka Allah an ummati muhammad khaira ni ye foli ke nin chogola kaburu nonona ni ba fe ka duauke ikodi kaburu ma ikinye si kabla ma ka duauke me kana duauke kinye silento kaburu nonoma otebe do kele bi nyesi qibla de ma iti nyesi kaburu nonoma kaburu nono ibi nyesu maka foli doronde bila wo kana fo kibe maka kaburu in kogo nonona ube ki yere josala kogo sempulu debe uni ciden ka kaburu nonun ka jayre kogo de do ciden ka barika nyini yede doro wama atakum rasul faquduhu wama nahakum an fantahu ciden nyemmin da madina ni sariya la yo amumina aya bali min ayo to e ciden ka bonyana karama ninde me ki yere josi kaburu kogo la ote ko bido fulanka fo ya bonda kono na ye kaburu fo nin chogola donc ninye misiri folie ani anye kaburu kele min fo o ko fe abeta baqiya ka kaburu so fana ciden nyake sunna nantara kaburu fo anka do min fo kaburu tola ibo fo baqiya na bora baqiya abeta uhudi sedi sumunum be abeta ulu fana fo ka do kuye wala abeta masjidul qubba ciden yere tumbe tama dogoku atumbe tama kata salli ka kono harisa do nana ciden ko ni mo minyi yere seniya ika sokono ibora kata salli masjidul qubba ko abbe ko mi ye alumura dafalenke abaraji o salli kera farda salli benna farda salli de mawa yenna fila de ka kono donc ibaka ni chogola
بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أن يفتقمي مدينة يورو دورو دي سنة روكا جيارا نسيري فلا أني كبر يورو سبا أتو بي مسيري فو مدينة وبي يورو فو مدينة كوا كتا جيارا سريات سنة sunna yen yoro duru doronde. Donc na yen nonun ke abe aka madina sigi ke dom hakke min kan noga wuye ka ke madina ube min fo fana ko farda binani ko soro madina ni ye farda binani salli madina ala ye be bariya fula sabiye ibari la kabo jahannaba tasmama ibari la kabo munafiqiya ma hadisa salente salli hakke makere kere ya farda hakke makere kere ya kabili ka madina ye don hakke munun ke dro farda munun no yara ye dro ku ke dro ibo ke misirin kono anya fo chogon misirin ta kunye de hadisa fulainde fasamanta min be misirina dro ani aka salli fasamanta ni aka farda kele be komi ba kele misiru tola itara misirina ode kama me farda binani ko min be fo de la tola isera kas farda hakke min soroye doribo soroye aba kam madina sigike iki janto yere labe haramu de lay madina yi haramu de aba janto yere labe yoro barikama de la abe yoro horoma leunde la kuma sugu dobe ko wale sugu dobe aka yere kurosula haramu yoro nonuna madina yi haramu e makka yi haramu e bato yoro udedo kanda soro yoro udedo mo be arabu kando uka doni ke bago be seka sigi koro ube derisu munun ke parce que hiju wakati umbu ka derisu beyele ma tawhidi ni sunna foli de la ani hiju choko tawhidi ni sunna foli drobe derisu beyele mo de la hiju wakati ani hiju choko foli ani almura choko foli ni mimbe arabu kamudo ni siguru korabe famu badima ika baton nunun kono nana ambe ala deli hiju kelaw ala kataman no yawuye komi ni nyebbi tay ni ala sunna دونغوري أمبكما الأمور فنا تشوكا. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.